رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان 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 السنة دي. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، ثم الصلاة والسلام على من صام شهر رمضان حق صيامه وقام ليالي رمضان حق قيامه، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. مشاهدين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وbarakatuhu. Ambal Mashrif la TV la ke bagaw malikono ani malikoka ante sege ante nyine ka nga foli na nga wale nyumandon kura ya awye sangani wati belajele sungalo ye hine kalode nyogon deme kalodo ani fisamantia chama kalode do anga kiraba sanuma kisi nema bama aga kuma kan sanmauna aba fo anyena koni mogomye sumba todo suna tige ko abaina fo iye jon kan horonya aba fo aka kuma kan werela ko abaina fo aba fo aka kuma kan werela kabi ke jurmu yafa ye ima wa ani kan horoyali kabo tasmama o hokmu konnana an karamogo Al-Ustaz Aboubacar Bala Jara lada do sanwosa abe wele blas la meuma ninga suntige balabe ningolu suntige baraji nyini koso ani hine koso ani fisamantia koso minu ko fora ni kaloba ina mungoso abiko o soroli baga doyi Shrifla TV togola anye mi soro ni suntige inkeneka anga nyemada olufe Jorani bina baru boni suma uye kau foga ubare gada. Sumalo jorani bina baru keni suma uye kau foga ubare gada. Sumalo jorani bina baru boni suma uye kau foga ubare gada. Sumalo jorani bina baru keni suma uye kau foga ubare gada. Kusumalo jorani mone magalo de sumalo ye ya fadeli. Sumalo jorani ya fagalo de sumalo ye ya fadeli. Sumalo jorani karamagalo de sumalo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Suntiga ubalen kofe anye kuma galamani tengu Al-Ustaz Aboubacar Bala Jara kumi yere ya bla ni suntiga bayin labeni na islamew ye abora ka doni nyefo la jamai Shrifla TV togola neni au angaje anga nyamada usorole umfe. بعد أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآل محمد وسلم أمي فلوك على فوق على بركة كتاعين على فيها كان كشيء كبوش دانة روما كان سيسين سيتجي على تقوي على ميديان نما لا بولن تجي نهارا هنا كرنين تجي كشين نما كاين على فيها كاجري تجي ونسوي مكا no bora yambe lame ba bela jele fu an flel gala bela jele alhamdulillah teleso mo ko fu ko barkada mi am blaka islamu wole oni ya fo chum na fle kene bam ka ode alhamdulillah islam ya ka domba e dombe wole ko yomul badr badru do no islam ya ka histoire domba e domi namadu islam ya tarkula no allah subhanahu wa ta'ala ga deme mina ya taka islamu sekere mana mina alay gazwatul atige islamu ni kafirun nyon janu ba fama ko gazwatul badr kubra o min la tigara alhamdulillah ka beni sungolo kletan an wolon vlay ne alay sebad islamu ma ina san kono dona e san nga jamiyatu no e jamiyatu al muhammadiya kornen no rokene mo ni an shin kono dona e san bi je ka islamu wole ka benado mbaye ka shuntike ke ka je ka qur'ane kala ka kalan jamana e ka kalan nga tondi unye ka kalan haka ja islame bela jele je fantan nani bela jene konnana odi am blaka ni baran ka ake ko fe ka dala kira ka sunna do ka sallallahu alaihi wasallam abana shuka fo ko ni islamo islame nasira ka abalma islame kele suntige ko allah subhanahu wa ta'ala be je islame bela jele adadu ka suntige barajida atikla mokoma o mana nanga kala no farla nyon ka sa manga dromo nanga flafla fara nyon ka islamo wole dumuni ko te suntige ko te ni islame fe fle ni karamo ba fe fle dumuni ko ta shila mo na suntige badem ba be ka so doron kana ko janyo gombolo ka islamia kele islamia badia ke hakla ka ke suntige namba wole lancer jamana ngono tabulu ko fuitala islamia tabulu bela jele mi nyon soro ni kene bayinka ka ina allah subhanahu wa ta'ala fa ya rabbi ma san chama be ala bulu ala ko irana ka bo ka tele so ere ma bela jele fu ame wole mi ndawde ka fo islamia ko ni nyona chama na dige surtout bidon nyona nganga ta ka ke donye domi nanga ka ke seli kada ka allah subhanahu wa ta'ala ko na ina ala barkada ni allah subhanahu wa ta'ala ba wajidi
ni ye silamɛw ka kunnawolo don de ye don min kɛra silamɛya kunnawolo ye parce que a don kɛra don ye i n'a fɔ kafiriw b'a la kale cogo min na histoire kɔnɔna la n'o ye siratu kɔnɔna ye kafiriw b'a la kale k'a fɔ ko bi kɔni labɛn de kɛra k'a fɔ ko n'i y'a mɛn silamɛ ni kafiri ko bɛɛ y'a jalen ye ko bi kɔni ko silamɛ tɔ tɛna to dugukolo kan bilen an b'u éliminer k'u la tunun pewu kafiriw wulila n'o décision de ye k'u bɛn'o de kɛ silamɛw la effectivement u nana na cogo min fɛnɛ la ni Ala subhanahu wa taala ka dɛmɛ tɛ n'a fɔ a b'a fɔ kuranɛ aya jɛlen na cogo min na n'ale Ala yɛrɛ ka hinɛ n'a ka nɛɛma kun tɛ ka cɛ ninnu k'u dusukun na min k'u dusukun ja jɔ maa 313 k'i kɔ da maa 1000 na bamuru bɛ minnu bolo kɛlɛkɛ minɛn b'u bolo ka tɛmɛ o kan aw n'u tɛ kelen ye fan si fɛ misali la an b'a misali kɛ i n'a fɔ baduru kɛlɛ misali bɛ kɛ i n'a fɔ maa min bɛ yani mise b'a bolo ani bɔnmu jugu b'a bolo ani mɔgɔ min bɛ yen nɔ bamanan mɔrifani b'a bolo k'u bɛ kɛlɛ kɛ yɔrɔ kɔni o ka gɛlɛn dɛ mɔgɔ min bɛ se k'i to kilomɛtiri 10 joli k'e ka ko ban pewu o tuma n'a fɔra ko e k'i kɔ da o kɔ la Ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko ni Ala ka hinɛ kun tɛ ka dusukunla min se nin cɛ ninnu ma u k'u kɔ da cɛ kelen t'u la cɛ 313 la min ye siranɲɛ da a dusukun na a bɛɛ y'i nin di o de kosɔn Ala subhanahu wa taala kuranɛ a y'a jɛlen di min sara o min ma sa o u bɛɛ kɛra seyidu su ye u bɛɛ kɛra seyidu ye hali min ma sa baduru kɛlɛyɔrɔ la o bɔnna o ye donba de silamɛw bolo an man ka ɲina don min kɔ o de kosɔn an ka jamiyatu n'o ye Muhamadiya kuranɛ nɔrɔ kɛnɛ ye ɲina y'an san 9nan ye an bɛ bɔ ka karamɔgɔw fo k'u barikada vraiment olu de bɛ ko in ja don an na kosɛbɛ ɲina an sera ka dalilu siɲɛ 1 sɔrɔ ka yaasi siɲɛ 400 ani yirika siɲɛ 400 ani yiri dɔ de y'a jɛ siɲɛ 500 la yaasini na funteniba in na nin tileba in kɔrɔ nin tile lahawutaba kɔrɔ u m'a kɛ foyi kama fo k'a kɛ ka dugawu kɛ Mali jamana ye ka dugawu kɛ silamɛw ye ka dugawu kɛ an ka banbaatɔw ye ka dugawu kɛ an ka tunkarankew ye et puis kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'an to yan ka kɔfɛ jamana mɔgɔw fo an kelen ma ko in organiser Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a bɛɛ de ka dɛmɛ sera nin fɛn in na aw yɛrɛ bɔra ka a ye cogo min na Gerebu tɛ se ka nin ko in organiser silamɛw de farala ɲɔgɔn kan kalandenw de fara ɲɔgɔn kan ko dɔrɔmɛ n'u ka filaw ka fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka jɛ ka nin ko in kɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka aw teleso yɛrɛ fo k'aw barikada aw mun kɛra jabara tabaga ye k'a cari diɲɛ maa ka ye ka tila k'an ka jɛkulu mɔgɔw fo k'u barikada olu mun ye sɛgɛnbali ɲinabalo ye n'an wulila su bɛ wuli an nɔfɛ n'an wulila tile bɛ wuli an nɔfɛ ka bɔ k'an baarakɛɲɔgɔnw fo aw ɲɛ bɛ jɛkulu min na ni jɛkulu ye kuranɛ kalan jɛkulu de ye kuranɛ kalan jɛkulu min n'an sigilen tɛ foyi kama ka Ala ka kuranɛ kalan ka kuranɛ dɔn minnu ye kalan kɛ fonctionnaire kalanw ni diɲɛ kalanbaw kɛ mais a kɔfɛ kɔrɔ ni denw ni mɔdenw sɔrɔlen kɔfɛ Ala nana nɔrɔ dɔw dusukun kɔnɔ u kana fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka alikuranɛ kalan aw ɲɛ bɛ o jamakulu la tan ni jamakulu in bɛɛ de ye minnu ye diɲɛ kalan fɔlɔ ka diɲɛ dɔn ka tila kana bi u bɛ se ka kuranɛ kalan k'a ban ni waati yɛrɛ koron kun tɛ ɲinan an ka promotion min bɔra kilasi kɔnɔ o de ye yaasini a kelen kelen bɛɛ bɛ se ka yaasi kalan k'a ban mais komi waati koronna ka fara waatiw kan o tuma n'Ala ye san nataw jira an na ni Ala subhanahu wa taala sɔnna kalanni ninnu bɛna bɔ telejabaranin ninnu na diɲɛ bɛɛ bɛn'u ye sɛgɛ foyi t'a la ka bɔ ka Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw fo ka bɔ ka kalandenw bɛɛ lajɛlen fo filɛbagaw ni lamɛnbagaw k'a ɲini Ala fɛ sunkalo tɛmɛko ɲuman Ala ka a nɔgɔya an ye an ka jamana gɛlɛya min b'a kɔnɔ tɔɔrɔ min bɛ jamana in kɔnɔ bi bi in na jamana ɲɛmɔgɔw ka hamina don silamɛw ka hamina don alimamiw ka hamina don an bɛɛ lajɛlen kelen kelen ka hamina don an b'a ɲini Ala fɛ gɛlɛya in bɛ ta cogo cogo Ala k'a ta ka bɔ yen funteni min filɛ an kan ya Rabbi an kulela funteni ko min na Ala ye nɛɛma min na fɛn min bɔra o nɛɛma kɔnɔ Ala kan'o ɲɔgɔnna wɛrɛ na n'Ala bɛ nɛɛma jigin an kan a ka kɛ nɛɛma ye nɛɛma min bɛ bɛn na anw ye Ala e ka foyi tɛ kun an na kana minɛ an ka kɛta ma an b'a ɲini Ala fɛ a ka yafa an ma an b'a ɲini Ala fɛ an ye kalan minnu kɛ Ala k'a barika don an bangebaa furuw la Ala k'a barika don an yɛrɛ ɲɛnamaw la k'aw yɛrɛw fo k'aw barikada haza wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nin u ya anw ye bi suntigɛ kɛnɛ kan jikɔrɔninkaw fɛ yen nɔ suntigɛ min labɛnna an karamɔgɔ Alustaz Abubakar Bala Jara fɛ an b'a ɲini Ala fɛ suntigɛ nafolo ninnu a musakaw bɔra nafolo min na Ala ka nafolo jidi a y'a dabɔ baraji min kama Ala kana fɔ o baraji kɔ an bɛ kalo barikama min na hinɛ kalo de don ani yafa kalo ani kan hɔrɔnyali ka bɔ tasuma ma Ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn waati wɛrɛ wa shukran lakum wa dumtum bi khair.